y'a faamu bon i ma ya a sɛjɛninkan ninnu bɛɛ bɛ bɔ e de da ka fɔ ne tɛ bɔ si kalama je suis même pas intéressé mais a sɛjɛninkan n'a fɔtɔfalisirikan a bɛɛ bɔ ne da kɔnɔ yan wele waati na min ye Sori Jara an bɛ foli ta ni ka sɛgɛrɛ Dramane Konare an b'a fo ni waati na Libreville Sayidu Fofana ale bɛ fo ɲɛnamakɛ mun ye Salimu Magasa ale kɔ Alu Keyita fo ka taa se Fatumata Gindo ma ɲɛnamakɛ Mamadu Ture kɔ Bono Kulubali an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo u bɛ k'an lajɛ ka bɔ bɔlɔlɔ o sanfɛ Momo sirajan ma an b'a dabɔ n bɛ n bolo gosi ka don fasiri sɛbɛn fɔlɔ mun ni b'a ta sɔgɔmada in na o de indépendant maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Ablaye Jara Jarakɛni a kumalen don a kɔnɔ a ko Mali gulonnen kɔfɛ a ka ja jɛkulu fɛ jɛkulu mun n'an ka ma ko Union Africaine o ye Mali kɔni u gulon n'a ma ɲɛ ko coup d'état filanan mun kɛra mai kalo tile 24 mun ye Union Africaine a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la ni k'an ka ba jamana ba in n'u bɛ Mali kɔfɛ ka an kɔni ka an gulon fatirika ba mun ye Ablaye Jara ye a ko siga foyi t'a la mun ye Union Africaine maaw ye u ka délégation belebele de kun dalen bɛ Bamakɔ ka nin waati na a ka ja u bɛ na baara mun bolo dalen don transition kɔnɔna la an'u ye gɔri minnu kɛ k'a lajɛ n'u y'a sɔrɔ baara ninnu a bɛ ka taa a sira fɛ fasirikaba ka fɔ la a ko mun ye Union Africaine maaw ye i bɛ na ye k'a fɔ siga foyi t'a la u cunna Bamakɔ kunu n'o bɛnna arabadon ma juillet kalo tile 14 maa mun kɛlen bɛ k'u ɲɛ minɛ o de ye Victor Adekule Adeleke n'ale ko fɔra ale bɛ Nigeria maa dɔ ko fɔ ale Nigeria maaw ka ciden ye Union Africaine o kɔnɔna la ale de bɛ ciden ninnu kɔni u ɲɛma Union Africaine o de ye farafin jamanaw ka tɔnba ye ale de don fasirikaba ka fɔ la o kɔni bɛ na k'a daminɛ mun ye arabadon a ka ja ni kana bila mun ye kalo tile 17 kɔni na u bɛ na munumunu kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na k'a jateminɛ k'a lajɛ olu y'a fɔ ko baara in ka taa sira mun fɛ n'o y'a sɔrɔ baara in ko a bɛ ka taa o sira fɛ fasirikaba ka fɔ la a ko mun ye Union Africaine maaw ye u ka sigi mun kɛra n'an k'a ma ko 1101 réunion sigi 1001 na 1101 de don. Pardon? 1101. Voilà. 1101 de don. 1101e réunion. 1101e réunion. C'est vrai. O de don. Andiga. Fasirikaba ka fɔ la o sigi kɔni kɔnɔna la k'u ye ba Maliba kɔni ni ka an gulon k'a yira k'a fɔ ko mun ye Union Africaine a baara bolodaw fɛn fɛn bɛ Union Africaine kɔnɔ ko ba Maliba kɔni ko an sen tɛna y'a a la bilen n'o bɛ a bolofaraw ko fɔ ko fɔ mun ye an ka jamana in ko fɔ a institution baw ka sigi sen kan ko mun ye masakɛ ka sigi bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i bolo kɔrɔta k'a fɔ ko nin ye masakɛ mun ye ko n'o de kɛra waati min na sa ko olu bɛ kɔma segin kɔni k'o boloda fasirikaba ka fɔ la mun ye Ablaye Jara ye ale de y'a yira k'a fɔ ko hakili jiginna n'i y'a jateminɛ waati mun na kɔni mun ye Badawu kɔni Asimu ninnu ye fanga ka jaso ka bɔ ale bolo Union Africaine ale y'a ka déclaration ni k'o gosi a y'a yira k'a fɔ ko mun ye sɔrɔsilakaw k'u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u ka segin caserne kɔnɔna la joona k'u sen bɛɛ lajɛlen bɔ politique bunakun k'u sen bɔ la joona wa k'u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ jamana ye a ka ta ka kalifa maa minnu ye civil ye ko mun ye bɛnkan sɛbɛn ko o ye o de ye fasirikaba ka fɔ la a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'a ta bɛ Union Africaine maaw kɔni y'a laɲini an dɛmɛkɛla jɛkulu fɛ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ba Maliba u ka a dɛmɛ an bɛ se ka bɔ gɛlɛya o kɔnɔna la cogo min na fasirikaba ka fɔ la a ko mun ye Union Africaine maaw ka sigi laban mun o kɛra mun ye juin kalo tile fɔlɔ san 2000 ani san 21 u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ko maa minnu bɛ a ka ja ko politique maaw don ko mun ye an ka lakanabaw kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ ta ka maa minnu k'u sɛgɛrɛ ko nin waati in na ko bolo ko a ka bɔ u bɛɛ lajɛlen kan na kɛrɛnkɛrɛnla mun ye an ka jamana faamakɔrɔ n'a bɛ cɛkɔrɔba jan Badawu n'a b'ale ko fɔ a ka ja fo kana bila mun ye ba Mukutari Wani na a ko ninnu fila bɛɛ lajɛlen ko bolo ko a ka bɔ u kan na joona fasirikaba ko a ko ni dun ye ko in taabolo jateminɛ k'a lajɛ Union Africaine o kɔrɔfɔ mun k'o fɔ an m'a ye k'a fɔ ko o baara kɔni ko o bolo dala fanga an ka maa minnu bɛ an ka fanga mara nin waati na ko o baara kɔni ko a bolo dala o bolo fasirikaba ka fɔ la a ko siga foyi t'a la mun ye Union Africaine maaw ye u ka nin taama in kɔni na ni maa caman kɔni k'u bɛna ɲɔgɔn ye minisiri mun bɛ yen n'o bɛ Ablaye Diop n'o bɛ ale ko fɔ u na ale na ɲɔgɔn ye
u ni mun ye Sokɛle Kokala Mayiga n'ale jamana in premier ministre ye u na ale na ɲɔgɔn ye a ka diya fo ka taa bila mun ye CNT ɲɛma la n'o bɛ Maliki Jaw ko fɔ u ne nin bɛɛ lajɛlen kɔni kan u na ɲɔgɔn ye hali Bamaci kɔrɔ minnu bɛ n'olu bolona bila sɛbɛn na an ko ma ko signataire de l'accord pour la paix olu fana ku u n'u na ɲɔgɔn ye a ka diya fo ka taa bila mun ye an dɛmɛlikɛla jɛkulu la hali u ne diinɛ ɲɛmaw société civile u ka nin taama in kɔni kɔnɔna la taama min n'a daminɛna kunun n'o bɛ bɛn juillet kalo tile 14 ma a kun bɛ taa cɛ juillet kalo tile 17 u ne nin bɛɛ lajɛlen kɔni na ɲɔgɔn ye nka ko yɛrɛ kun bɛ taa cɛ mun kan o de ye juma don a ka diya ko mun ye délégation in kɔni u n'an ka jamana faama n'a bɛ Asimi Koyita n'a b'ale kɔfɔ u na ale ɲɛ kɔni ko o na kɛ 4 ye juma don u bɛ sɔrɔ k'u ka koso n'u ka kasaw cɛ ni ka segin ka taa fasiri don an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant kɔnɔna la sɔgɔmada in na Ablaye Jara ale y'a fasiri bonya bala Bakary Bete n y'a fɔ n y'a kɛ kunna wolo foyi t'o kɔfɛ bilen min ye le sort de Bamako ye ni n tigɛ don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni fasiri gale min ye n jɔla o de ye nin kofɔlen min ye Umar Hangoyiba ye dɔgɔnɔkɛ a ka sɛbɛnnin filɛ a ko le président de la transition amorce l'envol de son plan humanitaire a ko an bɛ don min ko bɛɛ min kɔni ye an ka cɛmarodɔ fanga yɛrɛ ɲɛmaaba ye Asimi Goyita mon colonel Fasisɛnba a ko a ye wulikajɔ mun ko fɔ waati min na a ye kali maliden bɛɛ ɲɔgɔrɔ domini min na a sigira masaya yɛrɛ la cɛkɔrɔbajan yɛrɛ cunen kɔfɛ e ko in fama o donni kama a m'a fɔ a ka sara la fanba bilankɔrɔ min b'a bolokɔrɔ n'o ye fond de souveraineté a deux tiers n'o ye n'i y'a sigi sigiyɔrɔma 3 2 sara ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko k'a bɛɛ ka ta ka don fantanw dɛmɛ siraw yɛrɛ de fɛ Mali kun na a y'a fɔ Fasisɛnba a ko o wulikajɔ min fɔra a ko e ko nin tɛ fara cule ji la wa a cunna wa o de photo filɛ nin ye o kaɲi kulo dayɛlɛ min ye Fasisɛnba ye a ko siga tɛ min na juillet kalo tile 13 san 2021 ne hakili la tarata don dɛmɛlen in de ko don min kɔni Asimi Goyita ye a ye layidu min kɔni ta malidenw ye baaraw daminɛlen don dɛ n'a bɛ tali kɛ dɛmɛ yɛrɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya yɛrɛ siraw fɛ Fasisɛnba a ko sabula n'i ye Kulukoro ta ka lajɛ Bakary Bete n'a fɔra nin ɲɔgɔn na duguba min ni faba yɛrɛ ka surun ɲɔgɔn na nka o n'a ta bɛɛ ala mɛ waati min ko sisan olu daminɛ jiko gɛlɛya yɛrɛ dan na Bakary Bete n'i ye ko in ta ka lajɛ fanga caman kɔni sigira ka wele mun y'u hakili t'o la o sɛbɛkɔrɔ dɔgɔyara nka nin waati laban ninnu kɔni na min kɔni Asimi Goyita mon colonel a wulikajɔ dɔ boloda min kɛra so ye fɛn min kɔni Hébreu ye n'o kɔni baara kofɔlen ye jiko yɛrɛ sira fɛ Bakary Bete a y'o sɛbɛkɔrɔ 2 cun Kulukoro mara yɛrɛ kɔnɔna la notamment 2 systèmes hydrauliques villageois améliorés e kuma in fama jiboli sira 2 forage kuda a y'o de sigi sen kelen kan dugula Asimi n'o dɛ parce que dugu in bɛ cogo na n'a ma lawuli a tɛ sogolo koyi ayi sogolo dama f'a ka lawuli ka jɔ de an bɛra sunna de la a ka lawuli f'a ka maaw lawuli bɛɛ ka lawuli e kuma in fama Fasisɛnba a ko nin min ko nin filɛ nin ye a ɲɛfɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin jibodon 2 dilen Kulukorokaw ma nin waati kofɔlen in na a n'a kɛ sogo ye donna nataw la jiko gɛlɛya min kun b'u la les dames étaient comment dire soumises à la corvée e kuma in fama ale diɲɛ dogo do da nka bidɔnnin tunna a dagolonin tunna bidon datugu tunna o mankan de kun bɛ yen n wulila fajirida fɛ jiko la n m'a sɔrɔ a donna ta a bɔra ta nin min kɔni filɛ nin Bakary Bete nkalon tɛ min na donna nataw la fɛn min kɔni ye jiko gɛlɛya ye tiɲɛ yɛrɛ ni ala ka kan caman bɛ sɔn ka bɔ a gɛlɛya kunnama na Kulukoro mara kɔnɔna la sabula nin jibodo 2 a bɛ kɛ sababu ye musolakaw kun danbɛ jiko gɛlɛya min na caman ka basi ka bɔ a kunnama na nin sɛbɛn an ye min ye salo ka bɔ gabeso min na o don ye sort de Bamako ye min kɔni Umar Hangoyiba ye dɔgɔnɔkɛ ale ka sɛbɛnnen don o ka bi wali la Umar Hangoyiba an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nka mumu an b'a fɔ mun ye Asimi Koyita ye nin waati na sa n'a ma ɲɛ ko a bɛ ka jibonto kɔni k'o dayɛlɛ ka di malidenw ma jibondon dama tɛ dɛ ala kɛnɛya ko b'a la mun ye jalakɔrɔjikaw ye dun ka fɔ a ka hakili to kosɛbɛ mun ye jalakɔrɔjikaw la o sabu kɛ jiko gɛlɛya hali bi a bɛ jalakɔrɔji kɔnɔna la yan a bi yan yɛrɛ de o don ko malo ni sikaro ma di maaw ma muti yan o kɛra dɔgɔkun tɛmɛlen o kɛra voilà c'est perpétuel a ka hakili to a bɛ taa jalakɔrɔji ko sabu kɛ fiɲɛ mana wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun de la a banna
fiɲɛ wulila an fɛnɛ bolo b'an kun na o jalakɔrɔji o kɔni o jagoya a ka hakili to jalakɔrɔji la siga t'a la Fatiri an bɛ taa n'a ye ni bolo don min nouvelle horizon bɛ bɔ n'ale ti caw Demba Konte ale de kumalen o don Demba Kodi ko na a dilancogo n'a sigicogo n'a ma ɲɛ a faracogo o ti ɲɛ cogoya si la o kɔni jɛlen a ko bɛnkan sɛbɛn mun kɛra donso ani bamananciw ni ɲɔgɔn cɛla la ɲɔnɔ o kɔnɔna la accord particite i bɛ na ye k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn kɔni a kɛra maa mun ka yamaruyaya kɔnɔna la o tɛ Haut Conseil Islamique du Mali wa a ka ja ko ni bɛnkan sɛbɛn a mun kɛra a ko bi ko a gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara ko dugu caman de bɛ yen nin waati na mun ye bamananciw kɔni kɛlen bɛ ka taa embargo yɛrɛ ka a sigi u dala en pleine violation de l'accord gɛrɛntɛ tɛntɛntɛn ko o de sigilen b'u u dala ko wa mun ye bamananci ninnu ye u bɛ fɛ ka baara mun boloda n'o bɛ sariya ko fɔ ka sariya yɛrɛ ko o de sigi dugu kofɔlen ninnu u la kelen-kelen ya sariya kelen-kelen kɛ sariya fila bɛ yen bolotigɛ ni ntaasi dɔn awɔ bolotigɛ ni sentigɛ muso bɛɛ k'i ɲɛ datugu ani k'i a banna awɔ ko ten dugu bila o bɛ sɔn ka fisayala la lawuli ye Demba Konte ale de kumalen don mun ye nouvelle horizon o kɔnɔna la a ko n'an taara cercle de ɲɔnɔ o kɔnɔna la bi n'i y'a jateminɛ ɲɔnɔ ale yɛrɛ ye dugu ye mun bɛ Segu kɔni o fɛ a ka ja ko mun ye gɛrɛntɛ ko a wulila tuguni dɛ mun ye donso ni bamananciw ni ɲɔgɔn cɛla la k'o sababu kɛ mun ye a bɛ tile 15 bɔ ko mun ye bamananciw u kɛlen bɛ ka taa gɛrɛntɛ sigi dugu caman o de la ko u tɛ taa u tɛ maa ci embargo total a ka ja k'u kɛlen bɛ ka t'u sigi dugudenw dala o siratigɛ la sa k'i bɛ na k'a fɔ ko mun ye avril kalo tile 16 ni hakili b'a la mun ye bɛnkan sɛbɛn kɔni o kɛra mun ye bamananciw ni donso ninnu cɛ mun ye Haut Conseil Islamique ale ka yamaruya o kɔnɔna la Fatirika b'a ka fɔ la nin don n'a kɛra jumadon 16 avril 2021 o kɔnɔna la mun ye Haut Conseil Islamique a ɲɛmaya bɛ maa min bolo o tɛ ya bani ye wa Usmani Sherif Madani Haidara a ka ja u kɔni fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye bɛn kɔni o bɛ se ka na mun ye bamananciw ni donso ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na faliba mun bɛ yen faliba in a bɛ se ka dan sira la cogo min na o siratigɛ la sa k'i bɛ na ye k'a fɔ kabi mun ye bolonɔ bilala sɛbɛn in na a bɛ nin kana kalo damadɔni bɔ o sababu kɛ sɔnni ani bolonɔ ka bila sɛbɛn in na mun ye siga foyi t'a la dugudenw a k'u kun tɔɔrɔ la fo k'a fɔ k'u tɔɔrɔ la o sababu kɛ kɔngɔ mun ye bamananciw a kun ye embargo yɛrɛ total le ta ni ka duguladenw k'u sɛgɛrɛ ɲɔnɔ o kɔnɔna la Fatirika b'a ka fɔ la a ko Haut Conseil Islamique a y'o baɲumankɛ baara min kɛ a ka ja ka ko in ma taa yɔrɔ jan koyi i bɛ na ye k'a fɔ ko kalo damadɔ o tɛmɛnen kɔfɛ dɔrɔn a ko mun ye muruti fari ko a bolodala dɛ nin dugu kofɔlen ninnu na l'espoir a été à courte durée ɲɔnɔ mara la a ka ja k'i bɛ na ye k'a fɔ ko donsow u ni bamananciw k'u karila ɲɔgɔn na tuguni Fatirika ba mun ye Demba Konte a ko kibaruyaw sɔrɔlen na kibaruya jɔlen don koyi ko ɲɔnɔ fo ka taa bila mun ye Farabugu la arabadon o tɛ kun ye wa n'a ye juillet kalo tile 14 a ka ja k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye bingaliw ko a bolodala dɛ ko Farabugu u ye kibaruya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka bɔ Farabugu a ka ja ko Farabugu kɔ nin waati na ko a bɛ nin ka dɔ a kun kelen bɔ est-ce que an ma nin fɔ yan depuis bɛɛ bɛ nisɔndiya la tuma min na a y'a kuma fɔ banna a y'a kuma fɔra parce que anw y'a fɔ an y'a fɔ yan pour combien de temps non problème yɛrɛ tɛ yen o awɔ kɛlɛ banna certes mais pour combien de temps Haut Conseil Islamique oui olu minnu fana taara u bolonɔ bila sɛbɛn in na u fana ma sɔn ka continue fɔ mɔgɔ ye ne m'o f'i ye ka kɛɲɛ yan wa e b'a continue dɔn wa c'est-à-dire fɛn mun b'a kɔnɔ u bɛnna fɛn mun na cɛ dugu jɛbali la pɛrɛn-pɛrɛnni nin dabila ne kunna ayisa fɛn mun b'a kɔnɔ i b'a dɔn wa i b'a dɔn wa il faut calmer le jeu mon frère fɛn mun b'a kɔnɔ i b'a dɔn wa awɔ i b'a dɔn jumɛn kɔnɔ a kɔni kɔnɔ i b'a dɔn wa mun ye ne se yen ayisa ɲininkali de don sa anw ko de u k'a ɲɛfɔ anw k'a faamuya fɛn mun b'a kɔnɔ nka waati n'i ye dɔw yɛrɛ ɲininka la relecture intelligente du contenu de l'accord n'i ye dɔw ɲininka la awɔ olu ko ayi ko an ka bɛn dɔrɔn ko a banna an ko k'a tɛ se ka kɛ ten an k'a kɔnɔ fɛn mun b'a kɔnɔ an k'o ɲini k'o dɔn n'anw ɲini k'o dɔn ni accord kuntala jan don ni kuntala jan tɛ o na dɔn a banna c'est plus simple que cela kuma kun ye nin de awɔ i y'a faamu kuma kun ye nin de Mofa de kun tɛ ciden ye yan Mofa ale tun b'a la Mofa Haidara kuma kun ye nin de ko o fɔr'u ɲɛna de u k'a kun fɔ maaw ye fɛn mun b'a kɔnɔ a y'a ɲɛfɔ aw bɛɛ na min ni min ni min a y'a ɲɛfɔ maaw n'o nana laban marifa bila ma a y'a ɲɛfɔ a kun k'a bɛɛ fɔ maaw ye maaw k'a faamu o de fɔra wa waati joli de kun fɔlen don y'a ye nka n'a bɛɛ kɛra a banna ye a lawulilen filɛ nin ye tuguni dɛ
quelle est la solution? Afrika ba ko ni wati na mu bamanchu ko ni usigina kana munye dugu ko fole nu chamana kerengela munye farabugu abeni nga dwa kun kelembo ko munye mati do mati bo bamanchu keleme ka dada bela direnye sira de dalindo ali mati se kata bo kata sena ko ni ku oke kabi samia damnena ko farabugu ko no umasika bo farabugu kata sena ko ni ku oke Afrika ba ka fola ako munye ala ngalla kana bo ulube ma dishibo de fena taninga tu bla dugu ko fole nu na ninga sigu uko ko munye kibari ako odiru ma dugude no koni ofe Patrick baka fola albimu demba konti ako ali kibari uya soro nyono kaira ka foko dugumbe nanga mako songo ani foka tabla munye biyaki were ani dugu flamun no jabali koni uluka surun kosobe ko bamanchu ko keleme kata amaru ko sigini dugu mun fana dala abe ninga kleta ani duru bo Patrick baka fola ni demba konti ako kibari were soro lena ko munye songo oye onya jete minako otaka juguna abela jelenye o sabe ke mun songo ale ni kilometri bi saba de bale ni dugucha dugum nanga mako kurumari parce que baga fola ete mun kalama aka jako ni wati na ko bamanchu ku keleme ka yenku ka fada kono de ka yala dugu kono fa uta koron uta klebi ale te joro ko o de ka juguna bela jele o be vake o ka mission bela parce que baga fola ako ningali tomi o de be sigi mun juma ne kera so be ni kana ni garante ni ka wuli ni wati na ako ko ningali o kera bamanchu la bamanchu ya ira ka foko mi donso olu folo de ya dabo olu ka maufa ni donso ni ngara donso ba foko bamanchu de ya dabo ni ko olu ka maufa folo ko kelen kan ka soro ka wulita chacun tire la couverture sur soi fasika ba ka fola ako ame domina na foko bi na manye au conseil islamique ale ko ni wuli ka jo oke o sigi binani aninani bisaba aninani o de kera wala samu ye benga o bisika na nunu ngonche ko ganko ni sigi bisaba aninani aka jako adajira bide ko foka foko adajira o saruka munye bamanchu yere munye au conseil islamique mogo klo donné ala ka foko kibara sorola munye ko kela ko awulila ko buga bamanchu wole negajuru konna ko bamanchu tiga songa negajuru konni ka ata echene ngofe fo ta to gata ko tiga songa ni ko ata we down soso bengara minga ayo soso aywa yoro le bule ngone otamani ka fasa yae soko ka fasa ndaka gu yae ni odi ngoni bolo be chenina fo ta to akajo kosobe ni balo ko mbala fo ita to akajo amena joro o demandi law fasiri kondo sokomare na anya sama ka bo munye indépendant o kon nouvelle horizon ale konna la mamu ya fasiri o de demba konte ibunya abala Bakar Terror Bete, ma la semaine oignon a choubaté. Tension à l'OPEP vers la flambée du prix du pétrole. Yak le toila. Mingone pétrolier. Taji. O kuma kuduna na tola. Namanjan to anyerela. A songa wuli todo de. Wadobi fara yangaka. Me fazi chambaye ako yala OPEP yere munde. OPEP ode organisation des pays exportateurs de pétrole. Ni ataka laje. Fe mingone jamana kono donge mun woni nu ko tajiu u be ke sowe ka lase jamana woroma o de exportation min bi ka jamana kono e ka ta ka lase yoro were nga min be jamana kono min te ka lado o importation yakli tola me fazi sembai ako neni wuli ka join ta ka laje o pepu je kulu belebele de je kulu min sigira senga samba kele me kono don ani bioro jamana ba kono a be farle nyonga abiti jo jamana ta ani wolonvla nyona jamana ta ani saba nyona bonyongo dela 13 pays de l'OPEP ngani ataka laje o jamana ta ni saba mumbe ko papu ko nala bolo bne woro bula de sabula min woni mesi jamana ta nyona bonyongo baka to bete onulu tigo bi nyomulo sinsini yerela min woni rusi jamana ai o bala faji samba ako ne nunu nga wuli ga jota ka laje sanga anaka wati nunu be fere udi bolo da min meke sowi fe min woni taji yere musaka ko o kuma consensus yere kana songo do ko nguna min meke sowi bebi tajago o songo ko folela o de benga c'est ça la convention tarifaire min faji samba ako ni ataka laje anaka ni wati labanu nunu wonna fonyongo chama ndidibi mu woni ngemme ka opabu ere tonne woni karinyona no e jamana ko fole mu me nyon soro ni to barka limba ngonna la fanda jamana tala de abe sitiki jamana bawdi faji samba ako ni ataka laje do akun demele ko ni sigido ko ni sigi singa na sigi woni masika labanyu mana abada lezina sabula min woni emirat arabu arabu nunu woni oluba feka taji ko ina tasra min woni fe ni wati labanu na oni jamana to mun ka fo me nyonga u ka agli non tegele o yayi
arabu b'a fɛ de olu ka fɛrɛw de ka bonya nin ko in kɔnɔna la sabula bololaminɛ yɔrɔ wɛrɛ b'olu la min ni si tɛ kelen o bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye a sɔngɔko ye danfara ka don a la b'a ka taa bɛ e ne bɛ se ka kɛ tɔn kelen kɔnɔ cogo di e b'i diɲɛ sariya ta ne bɛ n diɲɛ sariya ta o tuma min ka ɲi e ma e b'i bugu o de kan nka min ka ɲi bɛɛ ma a ye bɛɛ kungo ye parce que nba a ko ni nin ko in ta ka lajɛ ka sanga o n'a ɲɔgɔnna gɛlɛyaw kɔni ye nkalon kɔni tɛ min na nin duwako in kɔni bɛ taa furu kuma o kuma min kɔni ye wulikajɔ wɛrɛ ye tuguni o kɔni bɛ sɔn ka sigi sen kan karido in da in kɔni tɛmɛlen kɔfɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye bɛnɲɔgɔnya ye bɛnkan sɛbɛnw kɔnɔna la olu ka sɔrɔ nin jamana ninnu kelen-kelenna ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔnɛ n'i y'a ta ka lajɛ n'a taara nin danga in fɛ a gɛlɛya a bɛ jigin anw de kan nala min ye bolifɛnbatigiw ye sabula min kɔni ye taji sɔngɔko ye a bɛ sɔn ka filanbɛba de sɔrɔ n'o ye yɛlɛ yɛrɛ nama ye an si ka nafa t'o la nin ye sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gafeso min na o de ye ni ɲininka la lettre du peuple Jean Goita ale ka sɛbɛnnen do o ka bi boli la lettre du peuple foli o bɛ taa ni kursɛgɛrɛ la sira ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni a ye Abdramane Doucouré ale de kumalen do a kan a ko siga t'a la samiya ko a donna i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye cakɛda mun bɛ yen n'o ka baara bɛnnen do sira dilan ma n'an k'a ma ko AGEROUTI ko siga foyi t'a la k'u dalen bɛ sunɔgɔ la dɛ ko k'u lawuli joona mun ye Abdramane Doucouré ale de kumala la sirɛni a kɔnɔna la a ko ni samiya kɔni na a cunna an fɛ ɲa Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen mun y'an ka faaba ye n'a bɛ Bamako a ko fɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye cakɛyɔrɔ mun bɛ yen n'an k'a ma ko AGEROUTI ale de ye cakɛyɔrɔ ye mun ka baara bɛnnen do sira ninnu bɛɛ lajɛlen o dilanni o ma fasirika ba mun ye Abdramane Doucouré a ko maa mun yɛrɛ bɛ mun ye AGEROUTI o ɲɛmaaya la bi i bɛ na ye k'a fɔ ko labiji furama fanga o dafirilen dɔrɔn ko ni maa kofɔlen ko ni yɔrɔ in a taara ka kalifa a ma waati mun na yɔrɔ in taara ka kalifa a ma n'a bɛ AGEROUTI a ko fɔ maa caman kɔni o balila k'a ye a ye surutuli kɛ dugu kɔnɔna la mun ye ka baara dɔw kɔni k'o bolo da nka an bɛ don min na n'a fɔ bi kabi ale b'o baara ninnu bolo da mun ye AGEROUTI baarakɛlaw yɛrɛ caman y'a jira k'a fɔ ko ko nafolo mugu kɔni ko o tɛ yen ko ka gudɔrɔn ninnu ni ka a sanuya ani ka gudɔrɔn ninnu dingɛ bɛ yɔrɔ minnu na ni ka a dingɛ ninnu ka a sude fasirikaba ka fɔ la mun ye Abdramane Doucouré a k'u ka ɲɛmaaba k'o kumana ɲininkali to min de bɛ sigi maa mun sigira AGEROUTI ɲɛmaaya la ko a sera a dan na wa a ko n'i ye ko jateminɛ k'u lajɛ bi i bɛ na ye k'a fɔ ko Bamako yɛrɛ kɔnɔna ko sira tɛ yen ko i mana se ko Bamako kɔnɔna la i bɛ na ye c'est même humiliant ko samiya o mana cun ka ban ko mun ye sira kɔni ko sira tɛ Bamako sira bɛɛ lajɛlen de ye dingɛ turuturu bɛ fan bɛɛ lajɛlen o fɛ ji yɛlɛn bɛ gidɔrɔn kan ko sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i bɛ na ye k'a fɔ ko kɔlɔlɔ caman o de bɛ sɔrɔ a la samiya o waati la a ko salon n'o ye salon ye ko sira ninnu k'u ye a larawe dɔɔnin nka kabi salon ko ka n'a bila sisan na ko magamakɛ sira ninnu dɔw la koyi ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Bamako yɛrɛ ni ka bɔ Bamako ni ka to jamana wɛrɛw la a ka ja ko a siraw bɔli ko a ma nɔgɔ nin waati na parce que b'a ka fɔ la a ko mobili dagabanaw de bɛ cun dingɛ ninnu kɔnɔna la sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na gudɔrɔn ko a bɛ sɔgɔli la ko sanga nin waati bɛɛ lajɛlen i bɛ na ye k'a fɔ ko gudɔrɔn ko a bɛ sɔgɔ dingɛw bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ aw minnu ka baara bɛnnen do a dilanni ma n'o bɛ AGEROUTI ale ko fɔ nin waati na ko olu dalen bɛ sunna o la Afirika b'a ka fɔ la mun ye Abdramane Doucouré a ko waati sera sa an ka jamana marabaw u yɛrɛ ka nin ko in ni ka a ta ba la o sababu kɛ mun ye sirako Bamako sirako ko a ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye ko ale ye siratu tigɛli ko o ka nɔgɔn na a ye mun ye ayi a kɛnɛ kan ne y'a sɔrɔ ni sera i b'o de fɔ kɛ o ka nɔgɔn ni a ye est-ce que tu as été là-bas yen bila sa ni m'a bila i ka na n to ye dɛ n ko Afirika b'a ko a ko nin waati na i bɛ na ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaw u kan ka fɛɛrɛ ni dabali de kɛ AGEROUTI ɲɛmaw ka gɛrɛntɛ yɛrɛ ta ni k'u sɛgɛrɛ o sababu kɛ AGEROUTI ɲɛmaw sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na olu ta bɛ kɛ médecin après la mort ye yanni ka jɛgɛjɛla ni ka a di su ma a banabaatɔ ni tun y'a kɛ naji ye k'o tun bɛ kusaya a ma aw b'a to siraw bɛɛ lajɛlen de ka tiɲɛ ko ka sɔrɔ ka wuli k'a jɔ k'a fɔ k'a bɛ baaraw k'u boloda o ye fɛn min ye fɛn bɛnta o tɛ l'art ne peut pas cacher la forêt Afirika b'a ka fɔ la mun ye Abdramane Doucouré a ko bi i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye AGEROUTI baarakɛlaw yɛrɛ kɔni u tununa koyi an bɛ ka tɔrɔsi in kɛ k'u ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko a tɛ ko baaraw bɛɛ lajɛlen ko o jɔlen don n'a ma ɲɛ ko baaraw k'u jɔra nin cogo la tan a ka ja ko sira kɔni ko a marseli ko a bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya n ko minisiri kɔrɔ dɔ de den b'a ɲɛmaya kunna ye AGEROUTI ya awɔ cɛ kamelenbilennin awɔ minisiri kɔrɔ dɔ den don i b'a dɔn kɔni n b'a dɔn voilà minisiri kɔrɔ dɔ den don maa bilennin don ta awɔ i bɛ ka fanga nin bila an bɛ nin bɛɛ kalama ɲaman ka taa
Abdramane Dukwe ale de y'a yira k'a fɔ ni o dun kɛra ne sira na a tiɲɛna a kɔlɔlɔ fɔlɔ kan ka sigi n'a ye ko lakanabaliya ko o bɛ lase maa minnu bɛ boli sira in sanfɛla la a ko kun jumɛn de la sa ko mun ye nin siraw ka a larawe san o san ka sira ninnu larawe ko a baara ko a jɔlen bɛ kun jumɛn na nin waati in na ko fɛn bɛɛ kɔni fɔ ka di ko k'a fɔ ko nafolomugu ko a tɛ Ageroute o kɔnɔ ko o sabu kɛ mun ye nafolomugu mun olu ka kibaruya sɔrɔli a la a bɛ ciw ka kama yɛrɛ de nafolomugu mun cunnen n'u kan a ko man ka ban dunna kelen dɛ derikɛ o tuma an bɛ ɲɔgɔn dun wa a man ka ban dunna kelen dɛ ayi wari nakun ye min ye o dɔ de don n'a ma taa sira fɛ foyi t'a to k'an t'a fɔ Asimu de ka wuli k'a jɔ sa awɔ Fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko in kɔni mana gɛlɛya cogo o cogo a ka ja ko fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ ka di ko Ageroute mɔgɔw k'u k'a fɔ ko nafolo ko ka wuli k'u jɔ Ageroute ɲɛɲini ka baara in bɛ ka kɛ cogo min na bi n'u mais sira ma ka cile bon a ŋo ni Clément bi bɔgɔji sisan dɛ bon n'a bɔgɔji seri a laban na kɛ ten a ɲɔnɛ n'o tɛ yan c'est plus qu'un parcours de combattant sira dɔ kɔni sɔgɔmada in na an y'a sama ka bɔ la sira nin kɔnɔ Abdramane Bakar Traoré bɛɛ ɲa de Korofina Nord écrase la tête de awɔ kan cɛ Bakar Traoré bɛɛ a dɔw la kɔlɔlɔ bɛ bin mɔgɔw kan dɛ Ala ka ɲɛ ka d'a ma ni mototakisi ko kuma ye a ma fɔ yan bɛɛ ye Mamani Ture Dankura Mama ka dugu jɛ Harabado la Jokel Bakar Traoré waleya wɛrɛ bɔnɛ Ala ka kan Sɛnba a ko motobolila de don ale b'o ca in aw kɔni o kuma en terme de ninfin fo n ka den ɲɛ kana miliyɔn minɛ foyi foyi la wale bɛ s'i ma dɛbɛn dama basi bɛ siri awɔ a bɛ ɲɛfɔ mais votre alaban y'o mais vous min kɔni mɛ remorque ba in kɔni de la diyagoya la nin camion bɛ nin de don sa kɛ k'a bɛ tɛmɛ 4 BT a tɛmɛ hali k'a yɛlɛ yaye tu vois comment est-ce que c'est trop atroce yaye Fasisɛnba a ko nin yɔrɔ in kɔni na ki kɔni tɛ yen min kɔni farigansi yɛrɛ ma min kɔni teliya ani a ko bɛɛ banna a bɛɛ tugura ɲɔgɔn na yaye jigitigɛ dan n'i y'a mɛn banabaatɔ b'a dalamaga a ma juguya di haramu yaye min ye Fasisɛnba ye a ko nin da maa tɛ nin welekan kɔni lasera a mɛnna jamana yɛrɛ ɲɛmabulon na min bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni jamana kɔnɔdenw ye sarabanga sariya bɛɛ k'i hakili to a batoli la teliyaba in t'a bɛɛ ye e kuma in fɔ a Bakar Traoré bete yɔrɔ n'i kɔni yɛlɛla an ka circulation yɛrɛ kan Bamakɔ yan kabako de don mototigiw kɔni yɔrɔ yɔrɔw ja Bakar Traoré bete u b'u sɛlɛ teliya in tɛ o mais e yɛrɛ ni kun bɛ se ka lakana cogo min na n ko o de don yaye min ye Fasisɛnba ye a ko kabi sango 2019 n'i y'o statistique yɛrɛ ta ka lajɛ Bakar Traoré bete le bilan est très macabre sabula n'i ye san yɛrɛ kuru kara ta ka lajɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen maa min kɔni ni saraban kasara kɔni kɛra u garizigɛ saya b'a la bana b'a la o n'a ɲɔgɔnna damandan n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ maa ba seegin non le bilan il est même là maa ba seegin kɛmɛ kɔnɔntɔn ani 35 e kuma in fɔ ma faisant 663 morts maa min kɔni bɔnɛra a nin na maa 663 7797 blessés 7797 blessés maa min kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna maa 70 ani maa 700 ani maa 97 e kuma in fɔ ma olu de banana Fasisɛnba a ko nin bɛɛ ye statistiques de ye min kɔni b'a jira ka fɔ fɛn min kɔni ye saraban kasara ye maa kɔni kan ka siran a ko yɛrɛ ɲanga ye sabula les plus exposés maa min kɔni ni kasara in kɔni ka teli ka ɲɛsin olu de ma o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya moto senfilantigiw ani moto sensabatigiw de a bali kelen-kelenninw o bɛ taa cun senamatigiw de kan a bɛ yɛlɛ olu kan olu kɔni ils sont déjà au cœur yaye les plus exposés olu b'a kɔnɔ ye ka ban fo ni Ala yɛrɛ min borokoto Bakar Traoré bete a ko o tɛmɛlen kɔfɛ saraban kasara maa min kɔni garizigɛ bɛ k'a la an ka jamana kɔnɔ n'i y'a ta ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ ye sifinnakaw de ye yaye san 18 san 25 wali san 26 ka taa kun cɛ san 35 de la o kuma maa lasɔminen i b'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na o de ye subaya ye min kɔni ye saraban kasaraw ye an k'an janto a la kɛrɛnkɛrɛnnenya an don dɔ filɛ utumu kɔnɔ n'o ye seli yɛrɛ utumu ye Bakar Traoré bete an ka taa dɔɔni dɔɔni rouler protégé e kuma in fɔ ma a boli nka i hakili to i yɛrɛ la dɛ ɲɔnɛ
a dɔ la tɔni bɛ kɛ kɔ n'i ye sɛbɛn an ye min salu ka bɔ gabeso min na Nouvelle Horizon Mahamani Touré ale ka sɛbɛnni don o ka bi wali la n'i ye Mahamani Touré n'an y'ale fo Momo y'a fɔ cogo min na siga foyi t'a la seli kɔni a sera an bɛ mun ɲini bolimafɛntigiw fɛ bɛɛ lajɛlen ka taa dɔɔni dɔɔni o bɛ ɲɛ la dɛ an ka ɲɔgɔn jate minɛ i mana presse cogo cogo ayiwa i farati dɛ i farati o de ka kusa ni si bɛ maa mun na a y'a jija entretien ka k'a la o ko n'o dɛ mun ye mun nin waati in na Alassane Fofana an b'a fɔ Faransi dankɔrɔba in k'a fɔ a ɲɛna ko a kɛra faama ye ne an y'ale fo sa mun ye jigisigi Alima Ɲare an bɛ gorobinɛ an b'a fana fo nin waati in na k'a fɔ a ɲɛna ko a Ɲare min ye Jagili Jiginɛ ye an bɛ Jagili Jiginɛ an b'a fo Kajatu Waki badabada Kajatu Waki foli o bɛ lase a fana ma Badama MTM an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo u bɛ ka lajɛ ka bɔ bɔlɔlɔ u bɛ ka lajɛ bɔlɔlɔ o sanfɛ n sɔn tɔgɔ ne min e y'a wari bɔ o tuma kunkolo joli de b'e la e y'a wari bɔ ne hakili la n ko kunkolo kelen de b'e la e bɛ t'e furu cogo di e tɛ mini ɲɛna ɲɛgɛ hali bɛɛ bɛ ɲininka ko nin ye mun ye e b'a furu wa kalabanciya bɛ tɛmɛ e ma wari min bɔ e t'a to n ka n dɔmɛ wa a fɔra PDG de y'a fɔ yan ko maa o maa n'i ma tɛ wari bɔ e kana fɔ joli don n k'a sara an ka tɛ kɛmɛ de kɛmɛ nin jagoya kunnadaliba in awɔ dɛ ne fana ye n ta in bɔ bi awɔ i jo don awɔ n jo n sɔn tɔgɔ n k'i sɔn jamu an b'a lajɛ ka taa dɔgɔnɔ Sherifimuso ale fan fɛ nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 a banna ani naani tɔmi mururu duuru an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 kunnafoni deuxième partie an bɛ taa ni o ye ayiwa an bɛ segin ka na kumaso o kɔnɔ ayiwa kunnafoni deuxième partie an bɛ taa n'o ye waati n'an bɛ foli ta ni ka kanuba bɛɛ lajɛlen ko o sɛgɛrɛ Mama de bɛ nin waati na ko sɔgɔlɛmɛ Nura FM na foli a bɛ lase bɛɛ lajɛlen ma nin waati na Momo ko min ye Mwalimu Siaka Tarawele Mwalimu Siaka Tarawele ni promoteur don wa directeur fana don ka bɔ Medersa Subul Salam Medersa Subul Salam a ka ja ko bi kɔni n'o bɛ bɛn juillet kalo tile 15 ma nɛgɛ ɲɛ 14 waati 14 ko baara belebele o bolo dalen d'u bolo mun ye zoro kɔrɔ o misiri o kɔnɔna la an b'a fɔ Usa Jɛna ko ni Ala sɔnna ma an bɛ sira Ala kana mun ye fasiri an bɛ taa n'a ye lasira ni min bolo don bɛ bɔ n'ale tɛ caw n'a ma ɲɛ ko Laji Burama Fanga ko a bɔra ka bin Laji Burama Fanga a dafirila maa minnu tun b'a kɔnɔ a ka ja u bɛ ka kuma dɛ maa min bɛ n'an k'a ma ko Tɛnbine Tɛnbine Musa Tɛnbine Tɛnbine a kumara dɔgɔnɔkɛ ko di dɔgɔnɔkɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Musa Tɛnbine ale yɛrɛ kɔni kun kɛra mun ye député ye a ka sigida o kɔnɔna la député dama kosɛbɛ président Kuturu mɛna o mun ye ale kun kɛra député a ka sigida yɛrɛ o kɔnɔna la a bɛ na ye k'a fɔ ka fanga in dafirilen a ka ja mun ye Asimu Koyita o n'a ka maaw u taara ni mun ye Musa Tɛnbine ye Kati a ka ja a fana taara waatinin kɛ olu fɛ yen Kati nka nin waati in na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Musa Tɛnbine a bɔra a ka daden o kɔnɔna la koyi dɔgɔkun tɛmɛnen na ko mun ye Musa Tɛnbine a ye kuma ni ka a ta ko yɛrɛ kɛra cogo min na ni ka a ɲɛfɔ maaw ɲɛna Musa Tɛnbine a ko nin kɛnɛ kan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye RPM tɔnden caman mun yɛrɛ b'a ka commune na n'a bɛ commune sisi ko fɔ a ka ja u caman kun bɛ nin kɛnɛ o kan mun ye Tɛnbine a y'a jira k'a fɔ ko janfa o de labɛnna ka ɲɛsin ale ma maa fɛ maa minnu yɛrɛ n'olu bɛ RPM yɛrɛ o kɔnɔna o la Musa Tɛnbine a ka fɔ la a ko ni siga foyi t'a la ale Musa Tɛnbine mun ye ale kɛlen assemblée ɲɛmaaba ye n'o bɛ an ka wasadenw ka ɲɛma n'o b'o kofɔ wasabulon ɲɛma kun tɛ a ye wa i bɛ na ye k'a fɔ ko o kɛra fɛn ye n'o ma bɛn maa dɔw ma koyi ni ye Musa Tɛnbine a yɛrɛ ka fɔ la a ko ale ye jɛɲɔgɔn jugu minnu bɛ yen maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko u ye bɛnbɛnbɛn caman de sigi ale kama Mali kɔnɔ a ka ja fo ka taa bila Mali kɔkanna la est-ce que o t'anw yɛrɛ sigi kan ye wa k'a jira k'a fɔ bɛnbɛnbɛn ni janfa k'a jira k'a fɔ ko mun ye gɛlɛya o gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔna la bi ko cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ ko Musa Tɛnbine ko ale de nɔ don Watirikaba ka fɔ la a ko hali an ka jamana kɛrɛfɛla dugu minnu bɛ yen diplomate ba minnu bɛ yen ko olu y'a laɲini Musa Tɛnbine fɛ Musa Tɛnbine n'a ma ɲɛ ko in bɛ nin cogo la mun ye Assemblée nationale du Mali a ɲɛmaaya min b'i bolo i tɛ a bila wa ka renoncer a la Fasiribakaw a ko Musa Tɛnbine a ka sigida kɔni na an bɛ don min n'a fɔ bi ko a kɛlen bɛ ka wulikajɔ caman ni ko o bila sen kan ko mun ye kuma minnu kun fɔra ale Musa Tɛnbine ma a bɛ k'a jira k'a fɔ ko a kuma ninnu caman ko tiɲɛ tɛ a la Fasiribaka ka fɔ la a ko hali bi mun ye Musa Tɛnbine a ka sigida la a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ de ɲini ni ka a dili ni k'o
o sinsin a ka sigida la ni ka sɔrɔ ka RPM yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni ka amina ka don a kama o kɔrɔ renforcement politique Patrick Bako a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye RPM yɛrɛ kɔnɔna la ni ye ɲinɛni jakuma ye o ye Bokar Tereta ani Musa Tembine ni maa fila kɔni siga foyi t'a la ninnu ye ɲinɛni jakuma o de ye Patrick Bako fɔ la a ko a ma dogo si la fanga kɔrɔ min tun bɛ n'a bɛ Laji Burama fanga o kɔfɛ olu ye Musa Tembine jagoya tintin k'a kɛ député u ma da o dɔrɔn ma dɛ ni ka tila k'a jagoya tintin ni ka kɛ Assemblée nationale du Mali o ɲɛmaayaba ye Patrick Bako fɔ la a ko an bɛ don min na comme bi n'a ma ɲɛ ko Musa Tembine a fana y'a jira k'a fɔ ko a bɛna kuma a ka da n'a kɔni ko a kumara a ko a bɛ sɔn ka na ni farali dɔ ye RPM o kɔnɔna la dɛ Patrick Bako fɔ la a ko mun ye famille présidentielle kɔrɔ ye n'a bɛ Laji Burama fanga o kɔfɛ siga foyi t'a la olu ye Musa Tembine a kun yirala k'a fɔ ko Musa Tembine ko wasaden sigi yɛrɛ la a ka sigida la n'o bɛ commune sisi n'a b'a ko fɔ sigida wɔɔrɔnan ko a bɔra ka bin ye nka maa si t'a dɔn Musa Tembine a sera ka wuli k'i jɔ sen kan cogo min na fanga kɔrɔ min kun bɛ yen u ma da o dɔrɔn ma n y'a f'i ɲɛna ko a tila k'a kɛ mun ye Assemblée nationale du Mali o ɲɛmaaba o ye o dun y'a sɔrɔ a ka parti n'o bɛ RPM kofɔ olu y'u boloden kɔni ɲɛsin maa mun n'o de ye Jarasuba o y'o ye parce que b'a ka fɔ la a ko an bɛ don min na n'a fɔ bi mun ye wulikajɔ kɔni a bɛ Musa Tembine bolo a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ de kɛ ka a sinsin ni ka sɔrɔ ka wuli a ka sigida la ka sɔrɔ ka RPM yɛrɛ bɛɛ lajɛlen minɛ ka don a kama a kɔrɔ c'est pas grave Patrick b'a ka fɔ la a ko fɛn mun bɛ ne maanifin tɛ se k'o faamuya cogo si la tiɲɛ don mun ye RPM ale tun ye parti présidentiel ye nka cogo ji mun ye RPM u sera ka mun ye opposition n'a bɛ gara dabaw ko fɔ olu minnu bɛ wasabulon o kɔnɔna la wasaden minnu tun bɛ yen n'u bɛ opposition na u sera k'olu hakili ɲagami cogo ji ka voter mun ye Musa Tembine o ye Patrick b'a ko ɲininkali to min ko a bɛ sigi o yɔrɔ la o siga foyi t'a la an bɛ don min na comme bi Musa Tembine a kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔ ni k'o bila sen kan mun ye a ka sigida k'a sinsin ye ka sɔrɔ ka mun ye parti yɛrɛ RPM ka a jaso ka don a kama a kɔrɔ Patrick don Dugufana Keita ale y'a fasiri ka bɔ mun ye a sira nin kɔnɔna la i bonya a b'a la Bakar Touré bɛtɛ min ye walasiba ye Buguninga den don ni waati n'a kɛ a bɛ k'a lajɛ direct la an bɛ foli ani tantoli d'a ma a diyara ye Bakar Touré bɛtɛ fiɲɛjuguba min kɔni n'ara kunkolo kama a tɛ taa n'a taara ni fugulan ye o bɛɛ ye Ala tanto ye enlèvement des chrétiens au centre du Mali le père Léon Dugnon enfin libéré o ɲɛna awɔ o ye kibaruya duman ye a ye kanabila sɔrɔ o ɲɛna min ye Yosu Konate maninkakɛ a ko nin ko in kɔni nkalon tɛ min na n'i y'a ta ka lajɛ kabi suɲɛkalo tile 21 san 2021 ɲinan san kunkanko kibaruyaw a b'o de kofɔ fasisanba a ko min kɔni ye tubabu muru ye u kɔni tora wulikajɔ dɔ kɔni senfɛ n'o kɔni ye janaja taama de taama min kun bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye u sigiyɔrɔ ye Bangasi mara u k'o bila jango fɛn min kɔni ye u balimakɛ min kɔni fatura Hélène u bɛ se k'u t'u sen jɔ cogo min na u ka janaja yɛrɛ kɛnɛ kan parce que sanba a ko ne ye wulikajɔ in ta ka lajɛ yan'u ka tomiya kɔni nasɔrɔ min kɔni bamancimaw ye u nar'u duuru nin tubabu mori ninnu kɔrɔ maa duuru ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn nka tile 2 tɛmɛlen kɔ min kɔni ye maa 4 ye olu kɔni bilara a n'a kɛ le père Léon Dugnon ale de tun bɛ bolo la parce que sanba a ko nka nkalon kɔni tɛ min na fɛn min kɔni ye tarata don dɛmɛlen juillet tile 13 san 2021 sigi kɔni kun kɛn bɛ ka min kɔnɔ n'o ye le père Léon Dugnon ye jango ka kanabilaw bɛ se ka sabati cogo min na Bakar Touré bɛtɛ min kɔni ye laɲini ye olu kɔni sera u seyɔrɔ la sabula le père Léon Dugnon a ye kanabila kɔni sɔrɔ parce que sanba a ko wulikajɔ in kɔni u bɛ minɛ donni min kɔni kama i y'a fɔ cogo min na min kɔni u maa duuru ye i b'a fɔ n ye zole da la olu de tun bɛ ɲɔgɔn bolo kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye Abbé Léon Dugnon ye o kun b'a la min bilalen filɛ nin ye san 50 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ale si kasabi a bɛ taa o de la o tɛmɛlen kɔfɛ Pascal Somboro o de tun ye chauffeurkɛ ye san 45 o y'o si kunnama ye o tɛmɛlen kɔ Timothée Somboro ale ye dugutigi de ye Sege dugutigi o y'ale de ye san 40 ɲɔgɔn na bɔɲɔnko a si kunnama a bɛ t'i jɔ o de la min ye Emmanuel Somboro ye Tɛnkɛ Janga ani Sabini Tulu Fuje san 60 o de ka kɔrɔ n'u bɛɛ ye e y'a faamu nka ninnu bɛɛ kun bilara min kun bɛ bolola o de ye le père Léon Dugnon ye parce que sanba a dun ko ne nin ko in ta ka lajɛ ni
nin tubabu mori min filɛ nin ye maa gansan kɔni dɛ sabula u ka cakɛda caman kɔni bɛɛ u yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ kerecɛnya yɛrɛ bidaku kan maa min kɔni n'a larawuli sɛbɛn ale de bolo bɛ nin bɛɛ la n'a fɔra ko kana minɛ nin cogo in de la o de kun kɛlen bɛ sababu ye fɛn min kɔni ye Mali kerecɛnkulu ye ka taa bila diɲɛ seleke naani na bɛɛ ye damakasi boloda fan bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye fɔɲɔgɔnya ani bɛnɲɔgɔnyaw ye olu ka sɔrɔ nin ko kofɔli in kɔnɔna la min bɛna laban kana bila kofɔli na nin kɔni sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gafeso min na o de ye Sɔr de Bamako ye Youssou Konate maninkakɛ ale ka sɛbɛnni do o ka bi wali la maninkakɛ an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mo ni bolo bɔ an bɛ fasiri kun cɛ sɔgɔmada na ni indépendant an b'a kun cɛ ni ale ye o bɛ ɲɛ u bɛna ye k'a fɔ ko ladarako la mun ye araba o araba an ka gouvernement u bɛ sigi kɔni o kɛ conseil des ministres jateminɛ kɛ mun ye yɛlɛma minnu n'olu kan ka boloda ani maa minnu bɛ n'olu kan ka b'u jɔyɔrɔ la ka maa wɛrɛ bila u jɔyɔrɔ la u b'o kɔrɔ fɔ ni k'o boloda an ko min ma conseil des ministres a ka ja ko kunun ko a kɛnɛ kan maa caman kɔni ko o remercier dɛ maa caman kɔni ko o ye baara bila u labilara nka maa minnu bɛ n'an bɛ se ka nin waati na k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni siginna ka na o ye maa ye mun ye général de division Yamusa Kamara reconduction général de division Yamusa Kamara ale nana mun ye ministère de la sécurité et de la protection civile secrétaire permanent du conseil de sécurité nationale o kɛra général de division Yamusa Kamara o kɛra ale ye ale nani cungu ye o yɔrɔ o tare ka kalifa ale ma bravo a ko n'o o bɔra ye i bɛ na ye k'a fɔ ko ministère de la santé et du développement social kɛnɛya maa wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ni ale kɛra directeur général de l'institut national de santé publique n'o bɛ monsieur Samba Ousmane Sow INSP n'o bɛ monsieur Samba Ousmane Sow ko fɔ ale ye professeur ye n'i ma fili ale fana ye ministère kɛ jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ o jɔyɔrɔ kɔni ko o taara ka kalifa ale ma yɛlɛmali caman kɔni k'o bolodala kunun maa caman kɔni tun b'u jɔyɔrɔ la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni u bɔra jɔyɔrɔ la ni ka maa wɛrɛ kɔni bila jɔyɔrɔ la kunun conseil des ministres o kɛnɛ kan o siratigɛ la sa an bɛ foli ta ni ka bɛɛ lajɛlen ko o sɛgɛrɛ